Mbalmancɛ mbalimamuso fayida daw le bɛ ka kuma ni ye nin wagati na i b'i jija k'a video in lamɛn ka se a laban na ka video in aimer k'a partager ka courage don n'an ka fayida dita ninnu na n bɛna fayida min bila bi bilahi a nafa ka bon ni mako cɛden ni musoden bɛɛ mako le ye nin na walayi ni min mun kɛ a bɛ dayɛlɛli kɛ mɔgɔ ye a b'i kodiya mɔgɔw ye a b'i garizigɛ foni nin b'a kɛ mɔgɔw bɛ min di ele ma o ka ca ele bɛ min di mɔgɔw ma ye parce que latifu b'a kɔnɔ karamɔgɔw ka latifu lɔn latifu n'i ka latifu kɛ ne ko n'i tɛ se latifu kɛcogoya la a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw de bɛ ele demander wari la ele bɛ fɛ ka fɛn kɛ garizigɛ ko la n'a fɔra ko mɔgɔw de bɛ ele deli la fɛn na ka caya o man di mɔgɔ ye mais ni latifu in a bɛ ala tɔgɔ mun kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ele de bɛ a sɔrɔ mɔgɔw bolo wala latifu b'o de kɛ parce que latifu yɛrɛ o ye ala tɔgɔ ye min bɛ tagama ni a ruhaniyaw ye saw ye an ka ala tɔgɔ lɔn dɛ n'ala sɔnna a bɛ ɲɛ dafin karamɔgɔ kan don n'o ye fayida daw ye ni ala tɔgɔ in bɛ kɛ cogo di i bɛ fataw de sɛbɛn 1111 ka latifu fɔnɔ sɛbɛn 1111 ka razaku fɔnɔ sɛbɛn 1111 i bɛ wadudu kɛ k'a dafa sisan 1111 wadudu turabuden fila fana b'a kɔnɔ o fana bɛ sɛbɛn 1111 adamani to tigi gariya o fila bɛɛ bɛ sɛbɛn 1111 a bɛ écran kan e yɛrɛ ɲɛ b'a dɔn balimakɛ i bɛ mɔgɔ ɲini min bɛ se sɛbɛn ra a tigi b'a sɛbɛn ka d'i ma n'i sera ka nin kɛ a kɛcogoya i n'a fɔ n bɛna fɔ cogo min na bilahi i k'a kɛ ko o ko kama walayi ala b'a kɛ ala t'a yɛrɛ sɔsɔ ala tɔgɔ ye tile le o ala tɔgɔ tile le bɛ n'i ka tile kɛ ka bonda dayɛlɛ jagoya a bɛ dayɛlɛ k'a fɔ ko ni ka fɛn kɛ n'ala sɔnna ni nin sɔnna o ye tiɲɛ ye o parce que i ka sababu tagama n'i ka sababu tagama ala b'a latigɛ a bɛ kɛ ko nin bɛ ten de n'i ka tile fana ta k'i ya dayɛlɛ i ya da kan ka yɛlɛ i bɛ don le ala tɔgɔ nin fana ye ten de garizigɛ tile le bɛ dayɛlɛli tile le bɛ sababu sɔrɔli a tile le ye nin ye n balimakɛ i jija i b'a ta k'a kɛ kana na mɔgɔw ya kuma lamɛn a ma ɲi fayida dili ma ɲi nin ma ɲi o to yen ele y'a ta k'a kɛ n'a ka nafa ɲɛ ele ye ka ban ele yɛrɛ b'a lɔn k'a fɔ ko ko ja ko kuma camankɛlaw de bɛ yen n'o tɛ tiɲɛ t'o tara n balimakɛ nin ta i b'a kɛ ni fataw sɛbɛnna i n'a fɔ n k'a fɔ cogo min na i bɛ safinɛ de ɲini safinɛ couleur 6 a si ni si kana kɛ kelen i bɛ nasiji tilan fila nasiji kelen i b'o kɛ safinɛ kan nasiji kelen sisan i b'a kɛ ka pizɔn den fila de tobi k'a dun pizɔn gɛman den fila n'i ka pizɔn gɛman den fila sɔrɔ sisan i b'a kana tigɛ k'a si mara a kolo kana kolo nin kari-kari n balimakɛ kana kolo kari-kari i bɛ kolo nin fara si kan sisan ka a sisi dagara ka nasiji in k'a kan k'a ni safinɛ ɲagami i ko n'a ye walayi hali n'i sera k'a ko siɲɛ kelen ka siri o siri n'a ka di i ni siri a fɔ k'i n'a wolora walayi a bɛɛ bɛ tunu jinɛ jugu b'i kɔ o dabari lo o mɔgɔ de ka baara k'i kama o bien ele yɛrɛ de tagamana ka taa don mɔgɔw ya dabara parce que farafinna yan saraka dɔw bɛ yen o b'a bɔ o t'a bɔ jinɛ kama o t'a bɔ wɔkulɔ kama o b'a bɔ mɔgɔw de kama o ye saraka jumɛn min bɛ bila siraw kan ele bɛ se ka don a kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ ele y'a kunna fɛn ka fɛngɛ nin n balimakɛ saraka tɔgɔra bɛ ele ta k'a sɔrɔ o tun b'a dabɔ ele kama yɛrɛ a saraka dɔw bɛ yen o taara fili sira kan ten an bɛ tagama ka don a kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye a b'an ka kow ɲagami n'ele t'i ko ni nin n'a ɲɔgɔnnaw ye nin ele ka kow de ti ɲɛ sɔrɔ ka ye n'ele k'i bɛ don ko o ko ra i b'a ye a ka gɛlɛn siri bɛ mun kɛ mɔgɔ la yɛrɛ mɛ mɔgɔ dɔw m'o le lɔn siri wagati bɛɛ ele sigilen i bɛ kɛ komi i bɛna sunɔgɔ n'i bɛ fɛ ka ko min kɛ a courage tira ni mɔgɔ ka baara dɔ ɲɛf'i ɲɛna ko a bɛna kɛ a baara tɔgɔ kɛli ti ɲɛnabɔ business fɛn o fɛn n'i k'i bɛ don a la i ti ɲɛ sɔrɔ a la n balimakɛ n'i ta k'a kɛ i ya papier ko de bɛ yen a fɛn o fɛn bɛ yen i jija ka nin kɛ i ko bɛ diya mɔgɔw ye i garizigɛ bɛ dayɛlɛ mɔgɔ mɔgɔ sera k'a ta kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka baraka don a la i bɛ jija ka i yɛrɛ abonné an ka page kan ka video in partager k'a aimer ka commentaire ɲɛnama bila a duguma o ka d'an ye kosɛbɛ wala n'i ka pizɔn in tobi k'a dun ka ban i bɛ safinɛ ɲagami ka ko n'a ye a kɛra tile 6 ye o a kɛra tile daminɛ a ka ɲi ni mustajabu kɔni tɛ tɛmɛ tile 6 kan a mustajabu kɔni n'i ka nin kɛ kɔni a bɛ kɛ hasa salamu alaikum wa rahmatullah